An balima Sirifila Jabarani filɛbaw an bɛ aw fo danti foli min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Jɛmukan min sigilen bɛ sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, baganmaralaw, jiriforobatigiw. A numéro fɔlɔ a ye wele bila Bakari Togola ma. Ale min ye Mali sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw, mɔnikɛlaw ani jiriforobatigiw ka ɲɛmaa ye n'o ye APCAM ye. Bi an bɔra maloforo la. Ni an ye kabaforo kɔnɔna na. Bakari Togola, kabaforo a ɲɛlen bɛ kosɛbɛ. Yalwa kaba sɛnɛ nafa jumɛn b'a la Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi? Ni ye min fɔ kaba sɛnɛ la, ne ye min sɔrɔ kaba sɛnɛ la, n'i b'a fɛ dun ka fa ka sabati i ka so, i bɛ kaba sɛnɛ. N'i b'a fɛ balo ko ka nɔgɔya jamana kɔnɔ, i bɛ kaba sɛnɛ don ba la. Ka d'a kan kaba ɲɛ bɛ yen, o bɛ miiri ni saɲɔ ɲɛlen. Ɲininikɛlaw sera ka si mun ɲini ka d'an ma kunun, saɲɔ ɲalenba kun ye bɔrɔ 7 ni hectare la. Bimbiri ɲalenba ye bɔrɔ 10 ni hectare la. Kaba ma ɲa fiyewu, a bɛ daminɛ tɔni 2 ka yɛlɛ. Kaba siw b'an bolo bi ka taa tɔni 2 la fo ka se tɔni 14 ma, i bɛ se k'o sɔrɔ. N'i b'a fɛ dun ka fa ka sabati, ne bɛ se k'a fɔ kɔn yɛrɛ bɔ an ka so kaba ɲɔ don. Ne ye misi juru fɔlɔ ta en 86 a ban 1,986. O waati ni semete kun ye misi juru ji ma 26,000. A b'a wajibi fɛ i ka kɔɔri tari 1 sɛnɛ, ka kaba tari 1 sɛnɛ. Ni kɔɔri ma se ka juru sara, o kuma kaba bɛ feere ka kɔɔri juru sara, cɔ sara. O don kama dugu kɔnɔ kaba bɛ sa dɔrɔmɛ 3 kilo 1. Semete kun b'a sa dɔrɔmɛ 7. Depuis ne ye kaba sɛnɛ ja dɔn, kamara bɛɛ balola bilen. A bɛ Yanfola n b'a fo, ka Koniba fo, ka Gindo fo. Olu kun kɛra semete lakɔlidenw n'an fɛ ani Dolo. U bɛɛ bɛ balo o ma san, olu de ne encadré kaba sɛnɛ la kosɛbɛ. O don kama a kun fɔra kaba hectare 1 ka jija ka sira 100 ani sira 25 sɔrɔ a kɔnɔ. Sira 100 ni sira 25 kaba ju ni kaba wɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ centimètre 80. Kaba ju ni ɲɔgɔn cɛ ni ju kelen kelen don centimètre 20 ni ju 2 don centimètre 40. Hectare 1 kɔnɔ sira 100 ni 25 ni i bɛ kaba ju ba 52 ani 500 sɔrɔ a kɔnɔ. N'a bɛɛ ye tɔnkuru kelen kelen kɛ, n'i ye jateminɛ kɛ n'an kun ye arrondissement sigi, a bɛ komi i bɛ sɔrɔ daminɛ tɔni 4 ka yɛlɛ. Hectare 1 la. Nka a tun bɛ fɔ an ɲɛna o don n'i ye kaba da, kana co a ka tɛmɛ tile 15 kan. Kaba bɛɛ kɔɔri bɛɛ sama fɛn o fɛn n'i y'a da dugukolo la, kana co a ka tɛmɛ tile 15 kan n'i ma nɔgɔfin don a kɔrɔ. Kaba dun o don kama ɲinikɛlaw tun b'a fɔ kɔɔri nɔgɔfin bɔrɔ 3, ire bɔrɔ 3. N'i ma se o la nɔgɔfin bɔrɔ 2, ire bɔrɔ 3. Ire kɔni kana jigin bɔrɔ 3 jukɔrɔ. Mais n'i bɛ nɔgɔfin don, i bɛ ire bɔrɔ 1 ni tila nin don nɔgɔfin bɔrɔ 2 ou bien bɔrɔ 3 kɔrɔ fɔlɔ. A salen kɔrɔ kɔ tile 15 k'a démarrer k'a bila n'a sɔrɔ ju 2 ju kelen kelen don ka nɔgɔ don a kɔrɔ. Ire yɛrɛ tɔgɔ ko busa. U bɛ suma labilen ni fanga ye. N'i y'o kɛ a tɛ tile 15, tile 15 wɛrɛ o b'a dafa tile 30. Kana to a ka tɛmɛ tile 35 kan. O b'a sɔrɔ ni sumaya bɛ yen kaba tile 35 nin b'o la tan. O b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ commencera ka mɔgɔ tunu kama. I bɛ na ni ire 2nan ye n'o cɔ bɔrɔ 1 tila ye k'o k'a kɔrɔ. Karamɔgɔkɛ an ye jalafara turu foro la, o bɛɛ i ma foro dilan ka ɲɛ. I nana ni fɛn o fɛn ne k'o bila ni foro nɔ fo ni sanji mana n tɛ a b'a ta kɛ. Parce que ire b'a 2nan nin b'a co kaba tɔnkuru fitinin fɛn o fɛn yɛrɛ a bɛ to. A bɛ kisɛ ta. Hali n'i y'a sɔrɔ fitinin de b'a sɔrɔ a tolen don kisɛ la. Ayiwa n'i ye tɔni 4 sɔrɔ kaba la, bimbiri ɲalen ye tɔni 1, saɲɔ ɲalen ye kilo 700. Ni kaba bɛ se ka tɔni 4 je ma, i y'a dɔn kɔni a dɔnnen don k'a fɔ mɔgɔ kelen balo ye kilo 100 ni kilo 65. I kan ka mɔgɔ min y'i bolo n'i y'o hakɛ sɔrɔ, i y'a dɔn dun ka fa bɛ sabati a tɛ sabati. O de la kaba sɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ma. O de la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, n'an b'a fɛ jamana dun ka fa ka sabati, an ka accent bila kaba kan kosɛbɛ. Kaba ni malo olu ye rendement ka bon sɛnɛkɛfɛn ni cɔ bɛɛ. N'o malo sɛnɛyɔrɔ se yɔrɔ yiriwala, kaba sɛnɛyɔrɔ yiriwala, kaba dun a bɛ se ka ɲɛ yɔrɔ caman na. Ni Mali région ta, kaba bɛ se ɲɛ région tilankɛ fo n'a kɛra cɔ 2 ni 3 ye a tɛ ɲɛ yɔrɔ min. Parce que ni jiko ma dafa yɔrɔ min, kaba ale bɛ tiɲɛ kunɲɔgɔn 1 a bɛ ɲɛ kunɲɔgɔn 1. Nka ne hakili la kaba sɛnɛ kɔnɔ a ka nɔgɔn ni baara bɛɛ. Ne filɛ nin sisan n'a ka diɲɛ fo kaba tigɛ kana don bilen.
i bɛ kaba sɔrɔ a kɔnɔ ni baara min ye nin sisan k'a bɔ a bɛ cogo a bɛ se k'a yɛrɛ balo ka bɔ mois de juin la ka na se bi ma ni kabaforo in ye ka baara da ye nin bɛ mɔgɔ bali ka taa mun wɛrɛ kɛ bilen i dun b'a dɔn ni sanji kɔni bɛ na n'a ka diɲɛ kana na yan bilen fo kaba tigɛ i b'i ta sɔrɔ a kɔnɔ o de la n ko baara bɛɛ y'a ɲɛdɔn cogo bolo sɛnɛkɛlaw ka encadrement lamɛn encadrement ka gɛrɛ sɛnɛkɛlaw la k'a ɲɛfɔ baara o baara tiɲɛ yɔrɔ b'a la kalon yɔrɔ b'a la n'i ye baara tiɲɛ yɔrɔ ta k'a ta k'a labaara i bɛ tiɲɛ bɔ a kɔnɔ mɛ baara kalon yɔrɔ n'i y'o ta i m'a labaara cogo cogo i bɛ kalon bɔ a kɔnɔ dugukolo tɛ kalon tigɛ kɔrɔ e yɛrɛ ka kaba jɛ a finen bɛ cogo min na ɲɛ b'o la a n'a wolola ta ka dasi bɔ ta k'a sɔrɔ a finen don kɔrɔ fanga b'a la ka kisɛ furu o fanga min dɛ mɛ ni kaba bilenna kaba dɔrɔn o kɔrɔ ko ɲɔ sunbilennin kɔnɔ ta ma dɔn mɛ kaba sunbilennin kɔnɔ ta dɔnnen donc ni jamana ɲɛmɔgɔw b'u fo parce que nɔgɔ subventionné la 2000 ni 200 hakili la cikɛlaw mako tun bɛ nɔgɔ min na a caman sɔrɔla mɔgɔ tɛ fa parce que foroko ye fɛn dɔ ye ni samiya ɲɛna sɛnɛkɛla bɛ dɔ fara foro kan waati bɛɛ a tɛ mɔgɔ ɲini o imprévu tɛ ni fɛn o fɛn tun ye nɔgɔ ɲini a ɲini cogo rɔ hakili la bɛɛ y'i ta sɔrɔ an bɛ yiri don waati la sisan n b'u conseiller mun ye danni jonaw sɔrɔ u ka yiri don n'i ma yiri filanan don kaba kɔrɔ i bɛ sɔrɔ min ɲini i t'o sɔrɔ o waati de sisan mun ta wɛrɛ bɛ bin rɔ k'o dilan ka bɔ bin rɔ parce que binfagalanw bɛ yen bi n'i y'a fiyɛ kaba kɔrɔ a bɛ bin faga ka kaba jɔlen to o bɛɛ ye fɛnɛ ɲinikɛlaw kan ka fɔ ka da kan o kɔrɔ ka fɔ u ye sɛbɛ don ɲinini la bi sɛnɛkɛlaw b'o jaabi sɔrɔ sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yen ni ɲinikɛla ni encadrement ɲuman tɛ ɲinikɛla ɲuman fana tɛ yen ani encadrement ɲuman ni sɛnɛkɛla ɲuman tɛ kungo kɔnɔ ni mɔgɔ min kɔni b'a dɔn n'i bɛ foro kɔni si dɔn ni na i jɔya hali ni ta tɛ a baarala ɲɛ i b'o dɔn donc n b'a fɛ bɛɛ k'i ka foro baara parce que i tɛ baara k'i yɛrɛ kelen kama tari 700 ne de y'o sɛnɛ kaba la yan tari 10 an ka du tɛ se ka baw dunan dɔw ye ala ma foro la taa nɔgɔ u bɛ baara wɛrɛ la min tɛ foro kɔ donc wajibi don anw mun bɛ foro baara an ka baara kɛ k'olu balo olu ka baara ka se k'u yɛrɛ balo k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ donc ne kɔni hakili la n b'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ kunun sɛnɛ tun tɛ baara ye o tun ye kunun tiɲɛ ye mɛ bi tiɲɛ ye sɛnɛ baara de n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ k'i ka problème ɲɛnabɔ an mana diɲɛ kɔnɔ foyi la k'a labato k'an ka seli kɛ k'an balo kɔnɔ n'i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na k'i kungo ta o de y'i ka baara ye dɛ et c'est ça que n'an ye kaba sɛnɛ don valeur la kaba problème ye bi sanni feere ne yɛrɛ fɛ a filière bi interprofession sigira Bakari Dunbuya kɛra ɲɛmɔgɔ ye an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ kaba sɛnɛlaw organiser la fo ka taa se interprofession ma cogo jumɛn na u bɛ se ka minɛnw sɔrɔ ka baara kɛ cogo jumɛn na an bɛ se ka usines dilan ka kaba bayɛlɛma cogo jumɛn na an bɛ se ka sanni feere labɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ n'o kɛra a ka ca Ala fɛ k'a filière labɛn komi kɔɔri hakili la an bɛ résultat min na an b'o sɔrɔ parce que résultat ye mun ye n y'a fɔ maloforo la fo bankuw ka juru don sɛnɛkɛlaw la fo bankuw ka juru don bayɛlɛmalikɛlaw la fo bankuw ka juru don sanni feerekɛlaw bɛɛ de bɛ juru ta mais ni jagokɛla bɛ juru sɔrɔ bayɛlɛmalikɛla tɛ juru sɔrɔ sɛnɛkɛla tɛ juru sɔrɔ ayiwa jago dun y'a laban yɔrɔ ye a bɛ laban mun de la donc au contraire juru kan ka don sɛnɛkɛlaw la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a don bayɛlɛmalikɛlaw la ka sɔrɔ k'a juru don jagokɛlaw la mais an fɛ bi jagokɛlaw bɛ juru min sɔrɔ sɛnɛkɛlaw t'o sɔrɔ bayɛlɛmalikɛlaw t'o sɔrɔ bɛɛ mago bɛ juru la mais i b'a feere a bɛ yen fɔlɔ o mais n'a ma sɔrɔ a bɛ feere cogo di feereli bɛ gɛlɛya donc n b'a ɲini halisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Mali tɛ fantan jamana ye a man ka kɛ fantan jamana ye mais an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ k'an ɲɛsin baara ma n'an bɛ baara kɛ fana an kana k'an kunfɛ i tɛ min dɔn gɛrɛ mɔgɔ la min b'a ɲɛdɔn o k'i bilasira i ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman rɔ aw yɛrɛ ɲiyɔrɔ b'o la an yɔrɔ b'o la sanji t'an bolo an ka adopter sanji la n'a nana waati min na an kan ka se ka baara min kɛ an k'o kɛ parce que n kaba filɛ sisan min kan ka mari dɔw sera ka mari dɔw ma se ka mari parce que kaba ka teli ni mi teliya ɲɔfɛ dɔrɔn ɲɔgɔn kelen de nana sisan i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye wolo ye a bɛɛ ye dasi ye k'a sɔrɔ bi i ɲɛ tɛ wolo la fɔlɔ i ɲɛ tɛ dasi la mais kunɲɔgɔn kelen ka segin na ou bien tile 10 bi kɔ i bɛna sɔrɔ kaba bɛɛ ye dasi ye o kɔfɛ tile 15 i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye dasigiri ye peut-être septembre bɛ se tile 20 ma i na an bɛ kaba kɛnɛ je ɲini donc c'est très rapide kaba kalo 3 de kalo 4 si tɛ kaba yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ ye kalo 3 ni kalo 4 si bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ da depuis mois de mai depuis juin ni mɔgɔ min ji sɔrɔ ni kaba in a danna kalo joli n nana juin kalo tile le 11 juin kalo ni tile 12 tile 11 o bɛ bɛn a kalo 2 de ma an dun bɛ kalo tile 9 la
donc a cogo kalo kelen i b'a sɔrɔ kaba sera kabako lahalaya kan yalwa i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ kaba sɛnɛlaw ye kaba i ko n'i b'a fɛ dun ka fa u ka sabati ka kɔngɔ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili don kaba sɛnɛ na e bɛ se ka mun de sɔrɔ bi kɔrɔfɔkuncɛ la ka ɲɛsin mali sɛnɛkɛlaw ma yaasa kaba sɛnɛ a bɛ se ka matarafa cogo min na. bon n bɛ se ka min fɔ halisa mali sɛnɛkɛlaw ɲɛna an ka bɛn n'i y'a mɛn minɛminɛ ninnu bɛ fɛnba ta bɛn de b'a kɛ n'i y'a mɛn bi kɔnɔ kelen kan tɛ kɔnɔkulu kan don n'an bɛnna an bɛ se ka taa yɔrɔ jan mɛ n'an ma bɛn an hakili y'a yɔrɔ min sɔrɔ yen o bɛ gɛlɛya n b'a ɲini sɛnɛkɛla cɛw fɛ yɔrɔ jan yɔrɔ suru ni mun ma don kaba sɛnɛ rɔ u ka don kaba sɛnɛ rɔ an bɛ binbiri min saɲɔ min sɛnɛ halisa mali la n'an y'o kaba sɛnɛ an bɛ sɔrɔ min kɛ o ka ca bi siɲɛ 2 an bɛ min kɛ ayiwa baara kun ye sɔrɔ ye baara kun tɛ k'a fɔ n ka taa kɛ k'a sɔrɔ n tɛ fɛn sɔrɔ ni fɛn bɛ sɔrɔ min don n'an ka baara ye an yɛrɛ bolo b'o la an wajibiyalen don k'o ɲɛfɔ a tɔn mɔgɔɲɔgɔn ɲɛna parce que dugu caman ye bi o commencera ka don n'o tɛ o sigi t'a kɛ mɛ ne ni ka kuma ani ka baro ani mun ka visite sera ne yɛrɛ ma yan hali i ma dɔw k'a mɛn telefɔni la k'u ba fɛ ka na fɛn o fɛn segira ka na ne kɔni fɛ yan n'an sigira ka baro kɛ n'o seginna ka taa kaba sɛnɛ la a bɛɛ y'a ye ka mɛnna yɛrɛ kan a bɛɛ y'a ye ka mɛnna yɛrɛ kan donc welekan min ye n bolo ka ɲɛsin mali région kɔnɔla bɛɛ ma ne ye mali région bɛɛ kɛ n ye cercle bɛɛ kɛ peut-être dɔw ka pluviométrie t'u permet k'a kɛ nka o bɛɛ ye hakili ka baara de parce que saɲɔ bɛ ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ binbiri bɛ ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kabasi kan ka sɔrɔ o yɔrɔ la bi min bɛ ɲɛ parce que kaba rendement ka bon binbiri ta ye donc n b'a ɲini ɲininikɛlaw fɛ jamana ka yamaruya kɔnɔ an ka ministre ka yamaruya kɔnɔ u ka ɲininikɛlaw dɛmɛ kabasi ka se ka ɲini ka bila mali région bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ ka adopter a yɔrɔ climat de la parce que ni kaba ni binbiri ni saɲɔ bɛ se sɛnɛ yɔrɔ min na pourquoi olu fana tɛ se ka kabasi ɲini ka bɛn ni o yɔrɔ sigidaw ye ni tiɲɛ don an bɛɛ b'a dɔn bi kaba sɔrɔ ka bon ni binbiri ta ye a ka bon ni saɲɔ ta ye donc n bɛ welekan min se cikɛlaw ma ka min se jamana ɲɛmɔgɔw ma ka min se ɲininikɛlaw ma mun kɛra belebele caman kɛra nka halisa ni sɛnɛ ye den de bi ne b'a fɔ a tɛ se ka bila fɔlɔ an dun y'a sɔrɔ an bɛnbakɛw kɔ an y'a sɔrɔ an faw kɔ a ka ɲi an bɛɛ k'an bolo don den nin kɔrɔ walasa a k'a taa yɔrɔ sɔrɔ parce que ala y'an sɔn fɛn min na n'o ye dugukolo ye n'o ye tile ye n'o ye sanji min bɛ na o t'an si bolofɛn de ye wala bolofɛn de nka n'an ko k'an ye kɛ sɛnɛkɛla ɲuman de an ka kungo lakana fɔlɔ ye an sigi da yɔrɔ min na yiri minnu ye n'olu bɛ sanji ko provoquer an t'u bali tigɛra an ka dɔ turu yiri tigɛ tɛ baasi ye dɛ yiri turu bɛ ya de baasi an ka hakili to sigida la dugukolo n'o bɛna tiɲɛni min kɛ forow kɔnɔ an ka dugukolo nɔ kunbɛn an ka sanji pɛlɛn komi donso bɛ sanji sogo pɛlɛn kungo rɔ cogo min na fɛn min t'i ta ye a tilacogo t'i ta ye n'i ko i b'i sago kɔnɔ a bɛ taa k'i da samiya tɛ fɛn gɛrɛ ye samiya in ye don ne kɔni b'a ɲini ala fɛ ala tulo b'an na ɲinan samiya a taacogo ɲɛna a daminɛ cogo ka ɲi ala ka ji tilacogo ɲɛ bɛɛ ka jo sɔrɔ jamana ka dun ka fa sɔrɔ an ye baara min bolo da n'o ye tɔni 8,000,000 o ka se ka sɔrɔ jamana ka tɔni 3,000,000 ka bɔ a la ka di jamana denw ma a cɔ min bɛ co n'o y'a accident ye o ka se ka feere jamana den mɔgɔ wɛrɛw ma mun bɛ kɔfɛ ka se k'olu ka dun ka fa sabati parce que mali la an kan ka se ka balo labɔ an man ka se ka balo ladon n'an bɛɛ y'o k'an ka vision ye n'an bɛɛ y'o k'an hamina ko ye a ka ca ala fɛ sɛnɛkɛla n'a bilasiraba ka fɔ mali la anw de kan k'a feere an man ka san n'o kɛra an bɛɛ ka kumakan ye a ka ca ala fɛ ala b'an laminɛ n'ala y'an laminɛ o sɔrɔ tɛ mɔgɔ si kelen ta ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ i ka so i ye fonctionnaire ye i ye sɛnɛkɛla bɛɛ b'i ta sɔrɔ i ka so o de ye ne ka so ye ala tulo bɛ n na n b'a ɲini ala fɛ n b'a ɲini bangebaaw fɛ a k'o laminɛ